I b'a jɔ a da to ala da kana bila mɔgɔw ɲɛ رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أقول هذا وأستغفر الله لي ولكم وللمسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Aïe, Islam est Fochina, groupement des leaders spirituels musulmans du Mali, Jeunesse Tokola, Kabo, Kapuma, Angam Sokoroba, Kenaka, Noye, Bastan Tarawele, on Demsenu, on Farala Nyoron Kakumu Koso. Ni fana bi o kun dɔ la o ye reconnaissance de ka dɔ ko karisa ye ko dɔ kɛ a ɲɛnama ka bonya o ko in kan a fatulen fana ka hakili jigi kɛ ni a ka o ko kɛta kɔrɔ ye o ye anw ka fara ɲɔgɔn kan o ye a kun dɔ ye su in na nisɔndiya dɔrɔn de bɛ an bolo ani foli ani duwawu don ala ka hinɛ se musokɔrɔba in ma ani muso minnu fana bi yan ka u encourager bɛɛ lajɛlen ka i cɛsiri mun kosɔn hali n'i ma ku musokɔrɔba in na i yɛrɛ ka se ka i ta fan kɛ kuma jan t'an bolo dɔrɔn de b'an bolo ayiwa ka an ka sirifkɛ fana fo a se Sherif Ahmad Tidiane Haidara n'a y'a sɔrɔ cɛkɔrɔba yɛrɛ ti an nɔfɛ kɛnɛ kɔnɔ yan su in na ani a bɛ ɲɔgɔn fɛ dusukun na ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn nin kun ye dakuruɲɛ damadɔ ye groupement jeunesse tɔgɔ la wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin Ola ka groupement jeunesse ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen barikada Mohamed Bachir Haidara a tɔgɔ la ka ɲini ala faama fɛ u ye kuma minnu fɔ ala ka barika don an bɛɛ lajɛlen na o la ka bɔ kuma la ka kuma di kumatigi ma ka kuma di bonyatigi ma ka kuma di karamatigi ma Seyid Ahmad Tidiane Haidara ka kuma d'a ma basa yɛrɛ a furu kɛ ka bɔ kuma la ka kuma d'a ma ka fɔ ye fana tafaddal mashkura mukarram أعوذ بالله شكرا أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه تابعين بإحسان إلى يوم الدين آمين. محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أني كرا سودين نعم أني كرا جنيو
ani mɔgɔ ɲuman minnu faradu kan ni baara ɲuman kɛli ye fo ka taa se ɲɛwuli ma b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka ne ni aw ye u la amin amin o tɛmɛnen kɔ ka bɛɛ fo ni silamɛya ka folikan ye ni o de ye ala ka kisi kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen kan amin amin ala k'an ka hamu dilan amin ala k'an sago d'a ma amin amin labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya an n'aw ye amin amin ala k'an n'aw kɔrɔta amin ala k'an n'aw wasa amin amin ala k'an malo amin ala k'an labila amin ala k'an dɛsɛ amin amin ala k'an siri danfɛn na amin ala k'an san yɛrɛ kɔrɔ amin amin an ka jamana n'o ye mali ye hɛrɛ bɛ ala bolo ala k'a don a kɔnɔ amin amin dekun minnu b'a kɔnɔ a wulibaga ye ala ye yarabi ala k'a wuli amin amin kan bɛɛ ani cɛ bɛɛ fasodenw ni ɲɔgɔn cɛ faso kɔnɔ ani a kɔ kan yarabi ala k'o sabati amin amin ni ala kira hɔrɔma ye amin sallallahu muhammadin wa alihi wasalim aydara alhamdulillah an bɛ zikira kɛnɛ kan tiɲɛ n'o ye hakilijigi ye ko sumali ye dugawudon ye tiɲɛ ka ɲɛsin musokɔrɔba sanuman ma sige ni o de ye aja basta tarawele tiɲɛ an filɛ ale ka sigi la allahu akbar ka na sigi yan namu sayyidi sharif usman madan haidara ale ka diɲɛ kɔnɔ jam'iyyatu ansaru din al-islam sige ani ka fara kanuɲɔgɔnw kan ni waati in se o se namu u bɛ fara ɲɔgɔn kan tiɲɛ bɛ kɛ ka se ka hakililajigi kɛ namu ni musokɔrɔba in tɔgɔ la ka ala wele a ye ani silamɛ su bɛɛ ye tiɲɛ ka tila ka ala wele namu a kama bɛ kɛ mɔgɔ dɔw ye kamatigiw ye u bɛ yen u y'a kɛ ka bila u yɛrɛ ɲɛ allahu akbar dugawu bɛ kɛ bɛɛ ye tiɲɛ hinɛ ɲini na namu nka dugawu kɛ dɔw ye o ye e yɛrɛ ka hinɛ sɔrɔ ye siga t'o la allahu akbar o misali so ala ko a ka kuranɛ kɔnɔ k'an bɛɛ ka ɲini yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi allahu akbar ni nga melekaw kisi Muhammadul Mustafa yi allahu akbar beke salatu an ka sɔli kɛ kira kan kɔrɔ foyi t'a la ko ala nɛɛma ani kisi o kɛ ala kira ni a so kan allahu akbar olu don ko ale n'a ka mɛlɛkɛw bɛ o baara la wa maa o maa n'i kɛra limaniya jɔn ye ko i fana ka o nɛɛma ɲɔgɔn ɲini Muhammadul Mustafa ye allahu akbar nɛɛmatigi ko ka nɛɛma ɲini o ye allahu akbar e ni ne anw de bilala o la ko ka nɛɛma ɲini jɔn ye ala kira ye o ye a sanfɛta ye nka dugumata ye jumɛn ye an bɛ k'a kɛ an yɛrɛ kan allahu akbar sabu kira ka hadisa bɛ yen ko ni mɔgɔ min ye kisi ɲini kɛ ne ye siɲɛ kelen ala n'a ka mɛlɛkɛw b'a k'i ye siɲɛ 10 ni mɔgɔ min y'a kɛ ne ye siɲɛ 10 siɲɛ 100 bɔ o tigi kan o kɔrɔ jɔnni ye nafa sɔrɔ alakira ma sɔnli la a fɔba allahu akbar o don an bɛ sigi min na yan n y'o de fɔ ka dugawu don basta ani silamɛ suw bɛɛ ye wa olu sɔnna nin diɲɛlatigɛ in kɔnɔ ka jɔyɔrɔ dɔw ta o kɛra ka yɛrɛdi dɔw kɛ ka do dɔw kɔlɔn se do dɔw min nɔgɔ kama allahu akbar o kɛra o sɔnna wa u ka baaraw a nɔ yera allahu akbar ɲuman tɛ sara foyi la ni ɲuman tɛ jango setigi ala bolo allahu akbar aydara kuranɛ kɔnɔ suratul rahman ala hal jazaa'ul ihsan illa li ihsan ko yala sara wɛrɛ bɛ ɲuman na ɲuman kɔ wa ayi o tɛ jaabi min b'o la ko sara si tɛ ɲuman na ni ɲuman tɛ fo ni i ni fitiri wale jɛra sige allahu akbar aydara
ni maa min ni fitiriwale jɛra i ka ɲuman bɛɛ kɔfɛ a bɛ se k'a kɔfalen kɛ tɔɔrɔ ye walima dekun ye nka ni ni hɔrɔn sɛbɛ jɛra a ti ɲina i ka ɲuman kɔ ayi Allahu akbar o cɛ olu b'a dɔn dɛ a ti yɛlɛma jango setigi ala Allahu akbar o kɔrɔ a ti ɲuman sɔrɔ foyi la fo ɲuman o de la ni maa min bɛ ɲuman ɲini i yɛrɛ ye kɛ ɲumankɛla ye olu b'a dɔn dɛ a ti yɛlɛma ni mɔgɔ min fana kɛra jugumankɛla ye a dɔn juguman fana ti sara foyi la f'a bɔɲɔgɔnko bɛ kɛ nin ye setigi ala ka kuma ye Allahu akbar a tigi kumara o la an bɛ ɲuman barikada kɛnɛ o dɔ kan an karamɔgɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ kɛnɛ yan karamɔgɔ caman minnu ye nin kɛnɛ in sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka leader jeunesse caman bɛ nin kɛnɛ in kan yan u bɔra ka kuma Allahu akbar leader jeunesse bɛɛ tɔgɔ la Bashir Haidara an b'u fo Mali fana sera kɛnɛ la an bɔra ale yɛrɛ ka kuranɛ dafayɔrɔ la bi wulada in na a kun y'a bonya bɛɛ de Seyidi Sharif Osman Madana Haidara ale ma Allahu akbar anw taara karamɔgɔ tɔgɔ la a kɛnɛ kan an bɛ foyi sɔrɔ a fɛ bonya ni karama kɔ Allahu akbar ko ala bɛ ala bolo a b'a tigi bolo ala ka hɛrɛ kɛ an n'a ye amin amin an ka dugutigi o ko n'a ka conseil bɛ an fɛ kɛnɛ la an bɛ segin maa ba bɛɛ Allahu akbar alhamdulillah fɔ mɔgɔ ɲuman de ɲini a yɛrɛ ye kodɔnna faamutigi baara ye Allahu akbar o cɛ o la an bɛ min ka sigi la bi anw y'a ye ka gɛrɛ a la ka sɔmi min sɔrɔ a la o de ye mɔgɔ kɔnɔnajɛ don hɛrɛ ni bɛɛ ye Allahu akbar a bɛ ni bɛɛ ye Allahu akbar ka wale kumakan ɲuman a bɛ hɛrɛ Allahu akbar mɔgɔ ti kɛ ta ni bɛɛ ye bɛɛ sɔrɔ ala b'a di e ma don min o yɛrɛ k'i ye a kuma bala o ye jumɛn ye ko funabani ma don kɔnɔ tɛ kuma kalata maa tɔgɔ la i bɛ min ɲini ala k'o d'i ma kɔrɔ sera bi na se ha kun danba yɛrɛ kun ale ma dɛmɛ ka jugu ni maa si ye o la n'a bɛ dɔw kɛ a den walima mɔden a bɛ nin de bila ɲɛfɛ fo n'a y'a kɛ ten o la i kana nin sɔrɔ nka n'a kɛ an b'a yɛrɛ la ye fɛn ba ye dɛ ma juguman miiri ni maa ye fo ɲuman dama wa nin de ye fɛnw na belebele ye jibul khawat ni fɛn ba ye ka ɲuman ka ye Allo, test. Allo, test. Inyo ona demeka katana ka hege inyo onyeka ko arabo chimombo oyi seli bafo
shuma fo hiji ma fo o ma fo jaga ma fo la inyona Allahu akbar woni fembadi Allahu akbar al-islamiyya mana fuy kama foni Allahu akbar kenaka sedi shu nam hiji jaga inyona to nyombi bolo asella shu be biniyeto aydra siga Allahu akbar wulbali mo bi nyonda ni mi yenni nedo kenaka ni ne ka buwa be on la ala kira kote ko ala batu shiti min bininga sigay min bininga min ngabo kanin Allahu akbar ote o de la hadisai ajidi li fe riwaya wala ala kira ba fo ko ahabbu nasi ila allah anfa'ahum linnas Allahu akbar aydra ma ko ala kata Allahu akbar ya fembay kabo il feka do ma min ngedi ala katema ma to kan wa anyafo ala kiran nona nam o de la minum bi yira kenaka o te ay anoga ja kenaka na te Allah zahiru dun te ay o kote minum bi duskuna duskun tigi bi kam min wala o de che en ni nyebe min nye o te ay anoga ja Allahu akbar kana bo misiri ko ay la Allahu akbar kira mo foya ay ngade ala minum bi shi ka seli la Allahu akbar minum junti tige hande sungolo ti sena junedo la siga sawasa minum iji la makka la Allahu akbar wala wala مولا ما من قد عليك تمبكى وأنفعهم للناس مؤمن بأبونيون ونفع كهيرك دسباتوي نسي نيود بي دونغ بيلا أم تكون دولي كبوا إلى الله سرور تدخله على مسلم سجي ولا ولا أقوى مؤمن قد مؤمن كتم بكا ولي مي مؤمن نفع كتم بكا وبارا مي قد علي كتم بارا بكا كودي كنسو جدو إسلام يودسكونا الله أكبر أدرى كنسو جدو إسلام يودسكونا نموني ko tofiye ko ka juru do saraka bwa kana dinge me ka nyego siga walma naso ta bolobi ka kongo bwa walma ona ni ono toro ko do bwa kabi abisha nyera noe o kamana gabwa Allahu akbar siga ko bara binga de alay katbe bara be ka odini kenaka wa o kebo de fene kadi alay katme bele jeleka siga tala Allahu akbar o inyona ni islamé re الديني كدي علما كدي كروما كان عن لبلا سرا أبي حكيكوي أدو أنيو تشي أو حكيبو يعني أتنغلي كرو نبو ينندي الله أكبر أدو كان سرا فوي مانيني أنفي نيمو الله أكبر أدو من ما من نسرنا بسام بسيركم ما تيكو جانبكم سجى أدرا دولي بدي الله أكبر أدو الله أكبر من نشينا ما هو ما بقوله بتشينا الله أكبر ولا يحيى معاذ أبافك مكانه قل يكن حظ المؤمن من كالصلاة أكوي ديجا إنيو أنا إبونيونغو نيرو كي إبو فنزما الله أكبر إنيو أنا إديجا النيرو كي إبو فنزما سجى ولا ولا إن لم تنفعه فلا تضره سجى الله أكبر كي جيجا نيما سكي يونا النفع كهيركاي فلا تضره كي كتورو كناسو سجى الله أكبر ندوغا ربي ندوغا ربي دغيرا سلامين أكرت موي أكربي سجى باربورا الله أكبر كنكا نيما سكي بونيو دفا إنتي جاي سبلا كتورو كناسو الله أكبر أيدرا من ده يجمع النفاتي بوانا كسي إيما أي فنا كرانغا توروي الله أكبر الله أكبر الله أكبر
o de la ni islamɛ sɛbɛnw ɲini o de ye minnu ka hɛrɛ bɛ se mɔgɔw ma n'i kɛra silamɛ i ka hɛrɛ dama de bɛ se mɔgɔw ma i ma ko a ka kira cili kɛ la wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ne e Mamadu foyi kama fo bɛɛ ka hinɛ sɔrɔ dan bɛɛ ka hinɛ sɔrɔ e bɛɛ tɛ kɛ silamɛ bɛɛ tɛna da Mamadu la mais a ci kun hinɛ di bɛɛ ma di ko minnu bina sɔn olu ka tɔɔrɔ tɛna mɔgɔw sɔrɔ hali ni minnu banna Allahu akbar a fɔra tan hali n'olu banna minnu ka tɔɔrɔ bɛ kumaniya aw ma kabiri ye aw ye dɔ sɔrɔ kira ka ci nafa la a sɔrɔla o kɔrɔ nin de y'a fɔlɔ ye Yahya bin Mu'az y'a ka kumaden fɔlɔ ye Allahu akbar a ko filanan ye jumɛn ye ko in lam tafrahahu fala taghummahu Allahu akbar wala n'i ma se ka i ɲɔgɔnna nisɔndiya Allahu akbar dija a ka mɔgɔw la nisɔndiya ko mɛ n'i ma se o la fiyewu ko i jija a niyɔrɔ ka y'i bolo fala taghummahu bimana fala kana a futinɛ Allahu akbar n'i ma se ka a nisɔndiya kana sɔn ka k'a hɔzunubaga ye ayi o tɛ kɛ Allahu akbar Aydara a laban Yahya bin Mu'az a ka kumakan na a ko mumini ka hakɛ e bolo i mumini ɲɔgɔn ko i jija Allahu akbar in lam tamdahu fala tazummahu ko i ka bɔ maa ni yɔrɔ sɔrɔlen an yɛrɛ de ka nɛgɛ don mɔgɔw la ka fɛn ɲumanw lase ko i jija e kana k'a lagosibaa ye ayi o tɛ kɛ Allahu akbar kana k'a tɔgɔ tiɲɛbaa ye ayi kana k'a lebubaa ye n'i ma se a ka ɲuman fɔli la sabu caman bɛ tan de u dɛsɛra ɲuman dɔ bɛ sɔrɔ dɔ la nka o man d'u ye bɛɛ bɛ a bɛ ɲini k'a da ye sabu hakimu ko te a ka kumakan na a ko bimaw yaqtubuna fadaila ghayrihim ala al-ma'i Allahu akbar wala a ko bima bɛ a ka a bɔɲɔgɔnko ka sɛbɛn a ka ani dɛsɛbaatɔw jɛ e b'o dɔn a la nka karisa de man di e ye ko bi ma bɛ a ko ɲuman ye a b'a sɛbɛn dɛ ko nka k'a b'a sɛbɛn ba sanfɛ ne ye ɲuman sɛbɛn ba sanfɛ maa b'a ye ayi o tɛ ye maa t'a ye ko nka o bɛ yaala u ɲɔgɔnnaw ka lebu ko dɔw nɔfɛ ka dingɛ sen u nɔfɛ ka dingɛ sen ka kɔlɔn sen an bɛ taa ka ye wa nka sɔrɔ u b'i ka ɲuman dɔn ko sɛbɛn bawo ye tɛmɛtɔ ɲɛnamaya bɛ tan de bi ko n'i ma se mumini tanu ka hɛrɛ jija silamɛ dɔ lagosili ye e yɛrɛ lagosili ye dama n'a bɛɛ ye silamɛ tiɲɛ siga t'a la mɔgɔ kɔni tɛ faamu Allahu akbar o cɛ nka mɔgɔ ka tɔgɔ tiɲɛ walima mɔgɔ ka lagosi a tɛ foyi tiɲɛ maa ye maa min kɛlen don k'a cɛsiri a yɛrɛ ye ɲɛnamaya y'i dan ala nɔfɛ Allahu akbar o cɛ jangan ka to min na o ye nin Allahu akbar o de la ka yira ne aw la an ye fɛnba min taamasiyɛn ye ni musokɔrɔba in na Allahu akbar walahi dusukun ɲuman ɲɛsinni bɛɛ ma tiɲɛ o don wa ne de bɛ laɲini bɛɛ sɔrɔ Allahu akbar wa ni nin fana ti maa o maa la i mana a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛɛ bɛ tila i la tiɲɛ a bɛ tila i la siga Allahu akbar ka ɲɛnamaya kɔnɔ o cogo la ko man
له في جوف المخاطر. الله أكبر ولا كوني مامي يقول لك جو أو دي نيونجة أو دمني لا مو نينا بولي لا إسكلي مو كهيرسو كو إيه كناسي إيه ركن دمكو كوينا عليه تي أبي الله أكبر لك حديث جايو والله في عون العبد ما دام العبد في عون أخيه. الله أكبر أجرا كو أنا بيجون دمليلا واتك مبي جون بي أبل مدو دمليلا. الله أكبر نيجي الله أكبر ندلا كو كولي كجوكي يونا نفا ين نفا كقول لها يا رجل ين نفا بيع تي سيغاتالا كنكا مي دكتور حسام ما لك قصة ديما. الله أكبر علي إيجيبتي دكتور بادوي الله أكبر دونا تبو سرقة دكتور يسرقة والدكتور حسام. الله أكبر أيرد بك الله كني تي أكو إمام محمد متوالي شعراوي نو فني دوني باي إيجيبتي منو نويرا قبل لجنتك يكونوا. الله أكبر يرا أكو شعراوي كوا بنا واتلا يناك على كمبينيويا أكو شعراوي عليه وين كم عليه دكتور باي كافوكا مغوبا لا كارانديفو داما كاسر دكتور سولا. الله أكبر أبي في حلاجة. الله أكبر دكون دوباك سجى أكو عليكو شعراوي ما أكو أكرر ديبلاسي عليك توي نعم عليه ربيتها سرو أكسو. الله أكبر كالجي. الله أكبر بنيا بي ما بو كانغا بويا تي دكتور باي أولا أترى شعراوي في أي فاست بيك أناليزيو أي أوكي تي شعراوي لا. الله أكبر يلا كسكي نعم أكو شعراوي ما أكو نفك النفر دو سرويك بلسرال دو كني الله أكبر جون بيسك مندك مي حيرك بو كو إبي على سر نعم ولا يعني بواتي تشي نجي إنك على مصر كو دين نفك بو قسمه إبي سك بلسرال من ديا. الله أكبر شعراوي يجي نغني سك هيرما كو إير بلو كو أدوي جمعي. الله أكبر إير بلو أدوي جمعي. الله أكبر أكو أكاك مكانا على بلو مؤمني كباتيتا كان جو علي كي دسكون كي يركون علم شو نافلة جولة كو علي بي أفوكو ويجو دا بدوي ما سكا ما بلا سلامينا. الله أكبر شعراوي كو الله من أكبر قبو وي موفي. الله أكبر شبه الخواتي. الله أكبر ولا كي يونا دمي. الله أكبر أجو علي نعم حسام دكتور حسام يودفو ويفهمباي مشاراوي كو ميمو اونيه نعم كودي ينيوكونا دملي سيجي نيشيني يبونيونغوما akam ko klani. الله أكبر كو on nafai jien nafadu la haram nafadu تي سيجاتالا ko ijandu de la de kabo abe. الله أكبر ako sharawi ma kobo ne selimi voy تي sharawi ko awo الله أكبر كبواي ko eka qur'ana laje ko ala ko dowma ko ubana le ala la wala harayre galon digiya سيجي رأيت الذي يكذب بالدين. الله أكبر فذلك الذي يدعو اليتيم سيجي ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين. الله أكبر ولبلي اقرأ آيات من ذلك كاكو علي من ذلك أبو أبي. الله أكبر إماي أنا كل منو يلا هرجلون دقيقة وبدال مدلا كو إبو كبارو دموا كو بارك لو دي يدعو اليتيم. الله أكبر أدرا وكحيرة يتيم الديما أي لا فلو دسباتو يتيم الديو وفسر نو ولا كولاتو
ko u ka hɛrɛ ti se olu ma u b'olu gɛn ko olu de ye maaw ye mɔgɔ minnu ni o kɛn bɛ ka lahara ko ngalontigiya ka diinɛ ngalontigiya ka ala ko ngalontigiya Allahu Akbar Wulibali wala yahudu ala ta'amil miskin Allahu Akbar wa minnu dɛsɛlen don bololamɔgɔw u ti suli kɛ ka olu la dumuni di ma Allahu Akbar Aydara Allahu Akbar ni Sha'arawi a bɛ ka Docteur Hussam a bɛ k'ale bilasira ko o la maa min b'an bɛ ala ko ma o ka baara de ye nin ye o kɔrɔ maa min di mɔgɔw jɔ maa dɛmɛli la maa min hitadiyalen don Allahu Akbar a ka hɛrɛ ti se o ma a t'a bɔɲɔgɔnko dɛmɛ o de ka go ala ye ka tɛmɛ tɔw kan hali ni selilaw kan a t'i nafa ko i m'a ye k'a y'a tugu a la ko waylun lil musallin Allahu Akbar ko waylu jahanama bɛ selilaw ye minnu ɲinɛna u ka seli kun Kuranɛ bi yan maa min ɲinɛna ka seli kun kɔ seli kun ye jogo dilanni ye inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa lazikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasna'un suratul ankabut kɔnɔ ala ko seli kun ye ka jogo sanuya siga t'a la maa min bi seli a jogo manzani o ɲinɛna ka seli kun kɔ siga t'o la Aydara a tɛ hinɛ ɲɔgɔn wɛrɛ la ko min ka bon n'a bɛɛ ye k'o ye nin ye ko nin aya in ale seginna ka so nin aya in bɛ ka munumunu ale kun na ani Sha'arawi ka nin kuma in a ma bɔ ale kɔnɔ fiyewu a tɛ bɔ a kɔnɔ a ko ale taara ka so yɔrɔ bɛɛ a sigiɲɔgɔn dɔw ka appel y'ale sɔrɔ Allahu Akbar a ko ale ye téléphone ta k'u ko an ka cɛkɔrɔba banana an taara n'a ye ka dɔgɔtɔrɔso la sisan a ko ale ye baara kɛ o semaine in bɛɛ kɔnɔ ale sɛgɛnlen de don ale tilala ka bɔ baarayɔrɔ la ka Sha'arawi lajɛ ka so a mago bɛ min na o de ye repos ye siga t'a la a ko bi kɔni ale tɛna a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso sɔrɔ bi Allahu Akbar a ko ale ko a b'o de fɔ mais kuma min yɛrɛ bɔra fɔla sisan Sha'arawi fɛ ka fɔ ale ko i ɲɔgɔnnaw dɛmɛ o de ka bon a bɛɛ siga t'a la ko kɔrɔ a ye ale Sha'arawi ka bilasirali a ko ale ko ɲaamɛ min Allahu Akbar ko a ka so n'a ka dɔgɔtɔrɔso heure 1 ni minute 30 boli ɲɔgɔn don mobili la k'ale taara don a ka mobili kɔnɔ ka sira ta ka taa dɔgɔtɔrɔso la Allahu Akbar a taara sɔrɔ ascenseur min bɛ yɛlɛ n'u ye sanfɛ o bloquelen don ale dun bɛ fo étage 4 na a yɛrɛ tɛ denmisɛn ye Allahu Akbar nka mɔgɔw dɛmɛli min bɛ ale kɔnɔ Sha'arawi y'o fɔ a ma sigi bilen fo ascenseur ka sɔn électricien ka wele ka n'a dilan ko ale ye escalier minɛ a yɛrɛ ye Allahu Akbar ka yɛlɛ sanfɛ Allahu Akbar n'o ye tɔbaka 4 ye ka taa yɛlɛ ye étage 4 a ko ale bɛ se yen tuma min o y'a sɔrɔ ale fiɲɛ bɛɛ don Allahu Akbar denmisɛn tɛ cɛkɔrɔba don nka a b'a ka baara dɔn dɔgɔtɔrɔ min don a fɔrilen don arabu jamanaw bɛɛ b'a dɔn n'i ko Docteur Hussam Allahu Akbar tuma min na a sera yen o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ fɛrɛkɛra Allahu Akbar a ye fɛrɛkɛ min kɛ o de kɛ ale yɛrɛ de ka wuli ka taa banabaatɔ lajɛ ale yɛrɛ kɛra banalen ye Allahu Akbar yɔrɔ bɛɛ dɔgɔtɔrɔso la yen dɔgɔtɔrɔ wɛrɛw bolila ka na ale lajɛ u y'a ye bana dɔ kun b'a la a ka intervention heure 1 de b'a bolo n'a kun m'o sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ yen a bɛ sa heure 1 o kɔrɔ n'a kun y'a minɛ a ka so yen a ko ale ka so ni dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ cɛ o ye heure 1 ni minute 30 ye mais a se yan a sɔrɔla heure 1 n'o kun sera ka sɔrɔ intervention in ma daminɛ a bɛ to a la Allahu Akbar Aydara Allahu Akbar yɔrɔ bɛɛ ale ka intervention kɛra i m'a mɛn na dɔ furakɛ ni e yɛrɛ sera ka jɔ yɔrɔ bɛɛ heure 1 in kɔnɔ ale furakɛra o de kɔnɔ Allahu Akbar
ay min ko sharawi ye bilasrali min ge ale wa ayre je min ge na ka wati tali an yono demenila anu ka kamana gawo wulilila ko ala ya ale retawli Allahu akbar abi wuli sige abi tande aydra ne fe ne misali ne biko de minnu tɛmɛna sisan Sha'arawi wa a bɛ taa fo ka taa se diɲɛ wuli ma maa si tɛ wuli i ma ɲɔgɔn dɛmɛli la wallahi f'i ka ala yɛrɛ jɔyɔrɔ ye i ka degun waati la Allahu akbar o ye tiɲɛ silamɛya kun ye nin de Allahu akbar o la waati cogo kama Sayyidi Sharif Usman Madan Haidara sige an ko an bɛ na nin kɛnɛ in kama a y'o de fɔ ko kana mɔgɔw fo a tɔgɔ la Allahu akbar ka dugawu kɛ a tɔgɔ la mɔgɔw ye a n'an ti kɛnɛ kan yan farikolo la nka a dusukun bɛ nin kɛnɛ in kan yan siga t'o la karamɔgɔw kumana min kan ka fɔ Seyida Basta Tarawele la n b'a dɔn o caman fɔra o caman lamɛnna nka karamɔgɔ ko ka aw fo Allahu akbar u ye foli minɛ a labɛnbaw ka aw fo akabarala Allahu akbar ka jola jam'iyyatu Ansarud-Din al-Islam ka awfu Allahu akbar akallay bi nuru dafalla Allahu akbar asrabi ala bulu abatiki bulu nimba kanga lajabi kalladege awdu Allahu akbar keleka akawli ka jola Allahu akbar ni faso nye faso ka nyeta faso ka tanyera ani ayere kunyi akabarala islamiyya da misra Allahu akbar wallahi Allahu akbar anda do ni faso in kono ka ko awye mami yeni faso in nemeli faso ka nyeta bara do ke faso ko ina anda do maye barake se aw tabonyo ngoma ka ko awye ani bi ando ma ay o madon la Allahu akbar o be keleka fa mala nabulo tigila karamola natabo joni ote Allahu akbar ajdra sige wate yere Allahu akbar faso indemel la kalanzo jolla ka confiya kele siga tola kalanzo bafla ne ko de be on bolo mali doro ngono ka confiya kele faso kono ya aya mo do fo min dilla ko nyoon ke dina ko do togola o joni ay ote Allahu akbar mati ote anabulo tigiti ay ote Allahu akbar ko fe dɔgɔtɔrɔso jɔli la dɔgɔtɔrɔso min bɛ baara la bi a bɛ se dɔgɔtɔrɔso 30 ma min ni baara bɛ ka kan Allahu akbar kɛnɛ kan Allahu akbar ko 31 ko dɔ fara la kan Allahu akbar a bɛ ten o a bɛ jidi don o don de siga t'o la o bɛ kɛ sabu nin de ye ɲɛtaa ye kɛnɛ kan fasoden k'a yira ɲɛ mun kɛ faso ye kuma da bɛ maa min wa nin de ye silamɛya kun yɛrɛ Allahu akbar kira cira bɛɛ ka hinɛ sɔrɔ kama n'an bɛɛ donna misiri kɔnɔ k'an di bɔ mɔgɔtɔw ti nafa sɔrɔ o la ayi u tɛ foyi sɔrɔ o la nka ni misiri kɔnɔna ye e dilan i nana o kɛ i ka baarada la i nana o kɛ n'i ka nafa ye mɔgɔw kan mɔgɔw bɛ nafa sɔrɔ o de la kɛnɛ kan maa o maa ye nafa sɔrɔ misiri la mɔgɔw bɛ nafa sɔrɔ o tigi la o ma wuli nka mɔgɔw ti nafa sɔrɔ maa o maa la o tigi ma nafa sɔrɔ misiri kɔnɔ ye Allahu akbar aydra ne de kɛnɛ kan ko ye Ansarud bɛ fo a ka wuli ka jɔ la Allahu akbar banque microfinance a sigira miliyari caman min juru donna fandaw na minnu ka dayirimɛ t'u bolo nka bi mɔgɔ caman bɛ olu fɛ u ka baara la o ka ca Allahu akbar a ye silamɛ tɔn dɔ fɔ an ye min y'a bɔ ɲɔgɔn foyi kuma mugu kɔ Allahu akbar ala ni ce ala ka bonya bɛ an bɔ siga t'o la Allahu ma wuli ala ka médaille b'an bɔ siga t'a la ne wuli bali ye dɛ a tɛ wuli n'i y'a kɛ ala ye tuma dɔ la n'i y'a kɛ mɔgɔw de kama i bɛ sɛgɛn siga t'o la ni maa min fo a b'i tɔɔrɔ nka n'i y'a kɛ ala kama Allahu akbar setigi ala t'i ɲinɛ kɛ ta si kɔ ayi a tɛ ɲinɛ wa a b'a bɛɛ sara wa a bɛ k'a sara a bɛ sara ala ni ce ala ni ce ala k'aw fo Allahu akbar ka wale ɲuman dɔn Allahu akbar ka a kun cɛ ni karamɔgɔ ka dugawu ye ani aw ye an hami ani ataw min ni ala ta bɛɛ yɛrɛ bi ala k'a dilan amin faso in
ala ka dɛmɛ Amin. dekun minnu b'a kɔnɔ ya rabbi ala ka wuli Amin. san caman bɛ ala bolo ala k'o yira an na hɛrɛ la Amin. ka dugawu kɛ an ka taaba ninnu ye ala ka hinɛ u la ala ka yafa u ma Amin. o yɛrɛ fɛn min kɛ u ni ala cɛ o kama ala ka ɲɛnama hinɛ kɛ an yɛrɛ ye Amin. an yɛrɛ sɔrɔ don min o k'a sɔrɔ ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ ala m'o kɛra Amin. laban mo ɲuman di an ma Amin. ala k'o k'a ka alaya kama Amin. ala kɛra hɔrɔma ye Amin. sɔlila muhammad rabbana atina fi dunya Amin. karamɔgɔ ko ten ko ni an sera yan an ka cɛkɔrɔba n'o ye ba hame ɲangi kayi ko a ye alama sɔrɔ Allahu akbar. bi Allahu akbar. fatura Sige. wa an bɛɛ bɛ tan dɛ Tiɲɛ. an nana nin cogo in de la wa an bɛɛ bɛ nin wele in jaabi don dɔ la Allahu akbar. an ka cɛkɔrɔba in Naam. cɛkɔrɔba don min cɛsirila Tiɲɛ. bɛɛ y'a dɔn Naam. ala ko sira kan Siga t'a la. a ye min kɛ fɛn dogolen tɛ Madogo. wa a kɛra seyidi sharif usman madan haidara Ɔhɔ. a kanuba ye a n'a ka denbaya kanuba ye Tiɲɛ. ka wuli kajɔ kɛ Tiɲɛ. an ka kayita o kayita Ɔhɔ. an n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ Siga t'o la. kabini a ma dɛsɛ ne Tiɲɛ. hakili b'a la Ɔhɔ. an taara kayi 2004 Naam. ani karamɔgɔ nɔfɛ ani an tun bɛ terrain na ɲɔgɔn fɛ yen Siga t'o la. balimakɛ n'o ye muhamad almadani ye Naam. ka dɛsɛ s'a ma nka o waati o waati n'an taara a labɛn bɛ ka an kɔnɔ wa a ka bonyaw de bɛ yen ala kira ka bangeli la Allahu akbar o tiɲɛ. n ye misi di n ye misi di taa o taa mawudu la n ye misi di ansaru ma Allahu akbar. O ye belebele. nka mɔgɔ bɛ ɲumanya o ɲumanya kɛ i b'a k'i yɛrɛ de Siga t'o la. ale y'a ka baara kɛ Allahu akbar. a y'a jija a y'a cɛsiri Tiɲɛ. an b'a ɲini ala fɛ dayɔrɔ ɲuman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya n'a ye Amin. ala ka hinɛ a la Amin. ala ka yafa k'a ye Amin. ala ka dayɔrɔ nɛɛma Amin. min b'a ni ala ka jɔnw cɛ yɛrɛ bɛ ala k'o ta ye Amin. saya b'an yɛrɛ sɔrɔ don min o k'a sɔrɔ ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ ala m'o kɛra Amin. ni ala kɛra hɔrɔma ye Amin. sɔlila muhammadin rabbana atina fi dunya hasana Amin. wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar Amin. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما آمين. فاغفر الذين تابوا واتبعوا السبيل وقيهم عذاب جهيم آمين. ربنا أدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم آمين. وأزواجهم آمين. وذريتهم آمين. إنك أنت العزيز الحكيم آمين. ربنا اغفر لنا والمؤمنين الذين سبقونا بالإيمان آمين. ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا آمين. ربنا إنك رؤوف رحيم آمين. إن الله وملائكته يصلون على آمين. النبي آمين. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما آمين. صل سبحان ربك فاتحة. رب العزة أما يصفون والصلاة والسلام آمين. على المرسلين والحمد الحمد لله رب العالمين.